balima cɛna muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu bɛ ka an suit ni wagati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni TV an bɛ émission min kɛnɛ kan bi a émission tɔgɔ de ko nous les jeunes komi n y'a fɔ a ye cogo min na ale émission bɛ tali kɛ fɛn fɛn bɛ jeunenya la ni nafa b'o la walima ni kɔlɔlɔ b'o la don tɛmɛn'o la an da sera an jeunes ka excitant consommer ko kan an ye caman fɔ la ne bolo aw ye faamuyali caman sɔrɔ a ko la bi an daminɛ se sujet ma a tɛ jeune kunda dɔrɔn a bɛ mɔgɔkɔrɔba kunda an bɛ se k'a fɔ a bɛ presque fan bɛɛ parce que fɛn dɔ dogolen a dogolen tɛ quoi bi an ka sujet bɛna boli an jeunes ka nata de kan tubabuw b'a fɔ a ma ko cogo di matérialisme donc walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an n'an ka comme lada an ka jeune fila ani an ka mɔgɔkɔrɔba kelen olu bɛ na u hakilinata di nin thème in kan ne balimakɛ ni ɲankuma an b'a i bisimila an ka émission kɛnɛ kan o diyara n ye kosɛbɛ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛkɛbagaw ye dɔɔni bon ne tɔgɔ Yusuf Muktar Traoré moi je suis animateur faamuyali sɔrɔla o la animateur socio-culturel faamuyali sɔrɔla o la an balima cɛ na muso aw yɛrɛ bɔra ka an ka mɔgɔkɔrɔba ka kuma lamɛn a y'a présenté aw la donc an bɛ taa an ka jeunes fɛ olu fana b'u yɛrɛ fɔ aw ye dɔɔni ne balimakɛ ni ɲankuma ni ɲankuma i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛkɛbagaw ye dɔɔni bon ne tɔgɔ Amadou Gissé je suis photographe faamuyali sɔrɔla o la ma chérie dun bon ne ye Fatoumata Diakité moi je suis étudiante ouais faamuyali sɔrɔla o la komi n y'a fɔ aw ye cogo min na an ka thème bɛna boli an jeunes ka sisan nata de kan ka d'a kan an y'a jateminɛ k'a lajɛ n'i y'a ta teri kunda bi hali furu kunda an ka jeunes kumakan de ye ni kilasi ka bonni ma u yɛrɛ ka kuma ni kilasi ka bonni ma ni nin tɛ nin kunna ne na tɛ kɛ teri ye an tɛ bɔ an ka jeunes kumakan ye nin ye bon an b'a jateminɛ k'a fɔ jeunes minnu bɛ refoulé tantɔ olu jeunes de bɛ taa kɛbali kɛ walasa ka u ka se ka fréquenter bon n'an taara furukunda fɛnɛ an b'a jateminɛ k'a fɔ an jeunes kumakan ne non ni wari tɛ nin kunna ne tɛ furu nin ma bon an b'a jate hali cɛw bi cɛw yɛrɛ u b'a fɔ u bɛ sani u ka muso furu u b'a jateminɛ a ka situation jateminɛ k'a lajɛ n'u bɛ se ka furu ou bien et tout donc an ka thème bɛna boli o de kan bi sani an ka don thème yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ an bɛ taa an ka mɔgɔkɔrɔba fɛ komi an b'an ka so a b'a hakilinata di fɔlɔ sani an ka don thème kɔnɔna la Yusuf d'accord bon an bɛ foli bila ka taa se an lajɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma thème ye thème ɲɛnama ye parce que bi in na a ka kan ka to ka an jeunes ka to ka kuma ka to ka ko dɔw ɲɛfɔ pour que ko dɔw bɛ se ka faamu cogo min na parce que diɲɛ se ka to an se ka to fili kɔnɔna la quoi et puis k'a lakile fana ne tɛ mɔgɔkɔrɔba ye ne ye jeune n'a fɔ awɔ mais mɔgɔkɔrɔba ka kuma t'o ye dɛ awɔ mais comme ne fana bɛ olu ninnu fana ye âge la dɔɔni et puis vie ta fanfɛla fɛ fana an ye expérience dɔw sɔrɔ u ɲɛ donc a kɛra cogo cogo ne bɛ se k'u ladi voilà o ye k'i hakilinata fɔ ne hakilinata o de ye a ka kan an ka bɔ dibi la ten tɔ an ka bɔ kodɔnbaliya kɔnɔ ten an ka na ko dɔw lajɛ an ka ko dɔw kɛ parce que bi bi in na n'i ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ ta k'a jateminɛ maliyɛn ka lamɔ a yuguyabalen don dɔɔni quoi donc a ka kan an ka kuma dɔ la ko minnu bɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko minnu bɛ an yɛrɛ jogo kɔnɔ an ka to ka kuma o kan parce que i bɛ ka thème min na tantôt nata bɛ ka ko caman tiɲɛ bi hali nata bɛ ka mɔgɔw ka hɔrɔnyaw tiɲɛ donc a ka kan an ka kuma a kan thème ye thème ɲɛnama ye faamuyali sɔrɔla o la Amadou hakilinata ye mun ye thème in kan bon ne hakilina ye min ye thème in kan avant que n ka don débat kɔnɔ n bɛ foli bila bɛɛ ma fɔlɔ an filɛlikɛ jama bɛɛ n bɛ bɛɛ fo thème in ye thème ɲɛnamaba ye mɔgɔw folen kɔfɛ ni o ye nata ye surtout denmisɛnya fan fɛ sisan ne yɛrɛ ɲɔgɔnna fan caman fɛ vraiment nata kɛlen don ka ko caman tiɲɛ an ye an filɛ wagati min na sisan
mɔgɔ bamananw kuma i golo ma se yɔrɔ ma n'i ko k'i b'a sama ka se a bɛ fara bon vraiment ni thème ɲɛnamaba ye a kan ka discuter pour que maliyɛndenw ka a faamu min nata kojugu nafa t'a la voilà komi débat tɔw bɛ kɔfɛ ne b'a bila yan fɔlɔ faamuyali sɔrɔla o la i dun Fatumata ne kɔni t'a la kɔni san ta yɛrɛ ka ca musomaninw de fan fɛ musomaninw yɛrɛ de nana ni cɛw fɛnɛ ta ye fɛnɛ parce que o bɛ taara min na fɔ cogo teriya kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen nɔ komi n y'aw émission la kɔsa in na cɛw ko ɲɛjuru janya dɔw ta ye ɲɛjuru janya de n'u ye mun ye mɔgɔ wɛrɛ bolo k'u k'a kɛ alors que mɔgɔ yɛrɛ garisigɛ yɛrɛ tɛ kelen ye quoi dɔw m'o de faamu o bɛɛ bɛ nata kɔnɔna la voilà quoi comme jeune tɔw ɲɔgɔn y'a fɔ cogo min débat tɔw bɛ yen nɔ faamuyali sɔrɔla o la ayiwa an filɛlikɛbagaw bɔra ka an ka mɔgɔw ka kuma lamɛn sisan kɔni an bɛna débat dayɛlɛ an bɛ segin ka taa an ka mɔgɔkɔrɔba ka yɔrɔ la ayiwa Isuf i yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan nata in kelen don ka fɛn caman tiɲɛ bon e yɛrɛ bolo sisan nɔ fɛn jumɛn ni nana ni nata in ye bon ni ko fɛn min nana ni nata ye nata nasira ka ca parce que bibi na an yɛrɛ bɛ mɔni min kɔnɔna la bibi na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi diɲɛ ka gɛlɛn et puis foyi tɛ taa wari kɔ bon baara tɛ yen nɔ et puis ko tɔ bɛ ka gɛlɛya quoi fɔlɔfɔlɔ tun bɛ fɛn minnu sɔrɔ fu bi wari donn'olu bɛɛ la est-ce que y'a faamu donc i se ka foyi de kɛ bi k'a sɔrɔ wari t'i kunna même bibi na ni bɔ ka taa sugu la ni mɔgɔ jɔra ɲɛgɛnnatigɛ la i wari de sara pour que i ka se k'i mago ɲɛnabɔ tiɲɛ waa galon donc jɛnatigɛ taabolo jɛnatigɛ yɛlɛmali c'est à dire an ka évolution yɛrɛ nana ni gɛlɛya dɔw ye anw dun fana ka sɔrɔ ma se yen parce que baara t'anw bolo yan bi Mali yɛrɛ n'i ye Mali ta k'a jateminɛ bi maliyɛn chômeur de ka ca ni Afrique de l'Ouest ta bɛɛ lajɛlen bon n'i y'a ta k'a jateminɛ fana jeunes fana de ka ca Mali kɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan bon jeunes fana ka ca harali jeunes fana bɛ école la fana mun fana bɛ ka au moins ka bourse sɔrɔ ou bien ka kun dɔ k'i yɛrɛ ye pour que ka wari dɔɔni sɔrɔ o jeunes fana ka dɔgɔ ne bɛ fɛ k'a f'i ye c'est à dire jeunes ba yɛrɛ de ka ca quoi bon mun et puis an ka système fana nana ni nin ko ninnu de ye quoi parce que ne ko an ka système nana ni nin ye bibi in na pour que i ka se ka wari sɔrɔ mɔgɔ bolo f'i ka taa nafigiya k'a tigi ye ouais nafigiya i n'a fɔ sisan nɔ e bɛ député a ɲini na e ka opposant ye nin maintenant ne bɛ nin ɲini ka nin dɔn ka taa k'a fɔ karisa foyi tɛ walayi n ka cɛ nin dimili minɛ i k'o bila i kunna ni ye information sɔrɔ i bɛna a fɔ n ɲɛna voilà wari sɔrɔ cogo filɛ wari sɔrɔ cogo filɛ wa o bɛ nin wele ko politique ni ne ye politique voilà ni ne ye politique ye an fɛ yan nɔ e bɛ taa nin minɛ ka taa nin kɔrɔfɔ nin ye i bila ka taa ne bila k'e fana ta ka taa kɔrɔfɔ nin ye sa ne bɛ wari minɛ yɔrɔ caman na parce que mun na ne bɛ taa n jɔ nin kɛrɛfɛ n bɛ nin kɔrɔfɔ nin ye o wari di yan n bɛ taa nin fana kɔrɔfɔ nin fana wari di yan c'est à dire i bɛ to ten tɔ i bɛ dege facilité la quoi parce que bibi na maliyɛnw k'a ka ko bɛ sɔrɔ nɔgɔya la kana sɛgɛn facilité dan hali ekɔliw la bibi na a ka di mɔgɔ ye ka passer ten classe la ka vraiment leçon ta k'i yɛrɛ sɛgɛn donc ni ko nata nasira nin bɛɛ de y'a nasira n'aw ma da don a la a tɛna fɔ a tɛna ban voilà faamuyali sɔrɔla o la ayiwa an ka jeunes aw yɛrɛ bɔra ka Isuf ka kuma lamɛn aw sɔnna n'a ye walima aw yɛrɛ bolo fɛn jumɛn de nana ni an ka nata ye bi bi in na bon fɛn min nana ni nata in ye bi bi in na komi an ka mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ bolo filɛ k'a fɔ cogo min na ne bɛ se k'a fɔ n b'a ka kuma contourner dɔɔni n bɛna mɔgɔkɔrɔba yan fan fɛ dɔɔni cogo di n bɛna mɔgɔkɔrɔba yan fan fɛ n tɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ n bɛ to denmisɛnninya in na halisa mɔgɔkɔrɔbaw nɔ bɛ nata nin na n'i ko mɔgɔkɔrɔbaw nɔ bɛ nata nin na cogo jumɛn na par exemple ale ko pour que i ka fɛn yɛrɛ sɔrɔ yan il faut que i ka escroquer kɛ quoi jeliya voilà k'u b'a fɔ o ma ko politique i b'a faamu
bon parents de na ne nin ko nin bɛɛ fɔlɔ parents na ne nin ko ɲɛ cogo di parents de b'a yira denw na vraiment nin moyen bɛ yen nin se bɛ yen n'i y'a yira den na nin b'i bolo nin b'i bolo ne nin t'i bolo don min na den nana dɔn tiɲɛ dɔn a nin tɛ ne fa bolo nin tɛ ne parents bolo den fɛnɛ bɛna fɛɛrɛ de kɛ sisan ale kun o y'a sɔrɔ ale bɛ milieu min kɔnɔ déjà n'o y'a tɔgɔ tagama ɲɔgɔn ye olu ka hakilinaw donna a kun na a fɛnɛ bɛ taa yɔrɔ ɲini a ɲini yɔrɔ jugu wɛrɛw la nata in bɛ nata ni nata nana taa ka kɔlɔlɔ ye nin bɛɛ ye par exemple ne filɛ nin ne ni n jɛɲɔgɔn min yɛrɛ bɛ senna sisan i n'a fɔ ko iPhone ko in iPhone in tɛ ne bolo iPhone in bɛ ne jɛɲɔgɔn dɔw bolo Amadou i bɛna don an yɛrɛ gasi non n tɛ ka don mɔgɔ gasi la n bɛ ka direct fɔ nata de bɛ na ne ɲiniko jugu ye quoi ni iPhone in bɛ ne jɛɲɔgɔn dɔ bolo sisan u ka mun fɔ ko 11 Pro nin ne yɛrɛ tɛ se a digitigi togo la yɛrɛ o ne bɛna nata ne bɛna ko sugu bɛɛ nata de kosɔn ne bɛ sɔn ko sugu bɛɛ ma nata kɔlɔlɔ ka jan kojugu n'i nata la trop i bɛ tiɲɛni ba de kɛ walayi o nataw de kosɔn ne bɛna fɛn acte juguw kɛ ka ko kolonw kɛ ka kolon sugu bɛɛ kɛ pour que n fɛnɛ ka se k'o téléphone sugu mara n m'a faamu bon o nata in ka kɔlɔlɔ ye acte jugu caman de bɛ yen min tɛ i n'a fɔ ka taa barakaju kɛ ka taa fɛnw kɛ ka i yɛrɛ la posséder fɛn dɔ posséder i yɛrɛ ye diyagoya la or que a se t'e ye a se t'e parents ye mais e kɔni bɛ fɛ k'a kɛ diyagoya de la parce que a bɛ karisa bolo nata fɛnɛ ka kɔlɔlɔ dɔ ye nin voilà komi n bɛ kuma di a bɔra ka mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nata a bɛɛ bɛ sɔrɔ ne fɛ teriw fréquentation quoi bon comme a ye parents fɛnɛ ta fɔ n bɛ se ka don o fɛnɛ la parents filɛ nin tuma dɔ la hali ni fɛn b'i bolo i kan ka den di a la parce que n'a m'a sɔrɔ don a bɛ moyen sugu bɛɛ kɛ pour que k'a sɔrɔ bon fɛn in bɛɛ éducation fɛnɛ de don quoi parce que sans jeunes bɛ yen nɔ parents yɛrɛ ka ko ka bɔ hali ni parents fɛn o fɛn kɛ a b'u parents kunɛ mais teriw b'a sɔrɔ cogo min i n'a fɔ sisan nɔ kamaletigɛw et tout ne terimuso ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan par exemple u ka hali n'a t'a kɛ u ka na sisan nɔ u ka to ka n'o koma kɛ a bɛ nin kɛ téléphone finiw donc i fɛnɛ b'a fɔ voilà a b'a nege minɛ hali ni parents b'a kɛ a fɛnɛ b'a fɔ n terimuso b'a sɔrɔ cogo min dɔw ka idée n fɛnɛ k'a sɔrɔ ten bon dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ parents bɛ fɛn minnu kɛ u denw ye teriya la dɔw fɛnɛ b'a fɔ n terimuso bɛ ka mun sɔrɔ même si mɔgɔ wɛrɛ b'a bolo dɛ a b'a fɔ ko parents b'a kɛ quoi donc ale b'a bila kunna a bɛ ka fɛn wɛrɛ de kɛ ka wari sɔrɔ alors que parents de bɛ k'a d'a ma donc o fɛnɛ bɛ don nin ko suguw de la ka tiɲɛniw kɛ quoi danbe bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ ɲumana danbe foyi de tɛ san kow la bilen a ka dɔgɔn i ka muso ye sisan k'a tɛ nin ko ninnu don nin ko ninnu na quoi k'i ka miiri fɛnɛ de i ka parents a bɛ fɔ cogo di a tɛ diya parents ye quoi i bɛ miiri avant que i ka fɛn kɛ mais sans jeunes an tɛ miiri de on réfléchit pas fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ olu de fan fɛ nata kɔni a kɔlɔlɔ ka bon yɛrɛ kɔlɔlɔ ka bon wa ɲɛngoya ni fɛnw bɛɛ bɛ n'a kɔnɔ i bɛ tiɲɛni kɛ quoi man ɲi yɛrɛ de faamuyali sɔrɔ la ayi an kɔni i bɔra ka kuma minnu fɔ sisan an y'an ka mɔgɔkɔrɔ an y'a bacile n b'a dɔn hali kuma t'a da kɔnɔ tuguni a y'a bɛɛ de fɔ bon mais an k'a ɲininka sa a bɛ se ka kɛ kuma dɔ b'a da kɔnɔ Yusuf i bɔra ka an ka denmisɛnninw ka kuma lamɛn komi n y'a fɔ cogo min na i bacira mais o b'a sɔrɔ kuma dɔ b'i bolo k'a fɔ ayi ne ma bati dɛ a bɛ ka batili kɛ jumɛn parce que i ni nin ko a nacogo parce que n'i ko k'a nacogo sisan nɔ a y'olu taara parents kun da ne tɛna ni jamana yɛrɛ kɔnɔna na c'est à dire que n'i ye jamana ta k'a lajɛ jeunes de ka dɔgɔ jeunes de ka ca quoi ne ma jeunes ka ca ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan est ce que y'a faamu bon n'i y'a jeunes fana ta k'a jateminɛ ara minnu fana bɛ université la minnu bɛ bourse sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ université la o tɛ bourse ta o tiɲɛ tɛ bon c'est à dire pour que jeunes ka se ka ko dɔ sɔrɔ i yɛrɛ parents yɛrɛ ka sira tɛ dɛ pour que i bɛ se ka ko dɔ sɔrɔ i yɛrɛ cogo min ne nana o canal de ye quoi mais n'an taara parents ka côté la parce que parents dɔw bɛ yen nɔ c'est à dire mɔgɔ parents tɛ den tiɲɛ quoi mais den yɛrɛ de ka den bɛ taa bila milieu dɔ kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko carré kɔnɔna o de bɛ den tiɲɛ parce que n'u ko ko i t'a sɔrɔ n'i ma bɔ kɛnɛma yɛrɛ est ce que i bɛ iPhone tigi ye est ce que i bɛ iPhone dɔn tiɲɛ na voilà f'i ka bɔ kɛnɛma de donc n'i ma bɔ kɛnɛma i t'olu dɔn pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko ni karisa cɛ ka ɲi a cɛ man ɲi f'i ka bɔ kɛnɛma de pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ in boîte ka ɲi nin yɔrɔ in boîte mais f'i ka s'a kɔnɔ de ou bien f'i ni mɔgɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn mɔgɔ min b'a fɔ nin yɔrɔ in kɔnɔna la i bateau de bɛ nin kɔnɔna la i yan ye alinɛ de ye
Tiens galon. Donc pour que go ça dit pour que il ga faire fika du monde de konna la parce que bibi na. Quartier de Maro numbe no. Do de ala de ne be ndo mo do lu be ala de lu wona sigé no parce que ni sigé den ya be tien. Ndi quartier to faire mais bon mo do ama quartier. Tiens galon. Donc ni au lieu de comment faire faut tantôt. Ça ne au kuma be ramasser ko fo quoi. Parce que jamana d'une part jamana ma ja joro la bon jamana ça dit que voilà ni sanya gamina ko jete don kala la ko parce que ya ta ka jete ni ame ki bi de marabi ni ame ki bi de marabi ça va il poche ko o ne ka fenge parce que a fo muna e ga na songo ni kamana ga mi ka ordonnance dalenu so sara courant sara ça dit au be hami be ni kalo sara et demain holla mola écrire beaucoup ka fo kibita ta sirve fantam bi kan bien vrai que ibe barala mais fantam bi ka bien me gelam ko na la bi yakli de kibiti den contrôler clé bon et demuso de mo do ou demuso ko na fo ka ta saji do mo wora ka ko no parce que muna ou do so no ça dit problème ga chan quoi problème ga chan est-ce qu'il y a fond ima ora nya fongo me parents accusés il y a problème ga chan quoi bon premier problème cha mal gouvernance man kuna do problème cha apana parce que bibi na am flé ni yoro mo no bi chamana ne jemne mal kuna jamana ko barabe di bema c'est des jeunes 75% me barala bi en flé de mon anté ko parce que jeune ni bisiki yera ta ba ite ki parents ga defenga ka chama galo voilà o de mene bulu ka fo non famille soro dola bon ante comme il y a photo na ya anga kumari fo donc ama gagner non abana ama gagner yoro non ama gagner a photo comme mi fene o fene chain parents do fene fleni jatemine tout ka fan fait quoi din yere fene de kan adu yere ma parents ka situation do ga ko do ye ka to quoi mais ni ado fe mu seti somro ye ti se ga so kana tasira du fe parce que ebe nyabo mu gom fe etaro atiya so to gum donc kana essayer ki be ala beni garsiga de du quoi be fene ni garsiga de ko be na wakati fene de avec un iPhone comme phone tiens do parce que bibi na ali ini mo ka kenyon fait il va ga matériel re jatebine mobile ba bolo wa ni téléphone suku du me ba bolo bibi na Samsung dagela on bi bolo o chité la jet avec circuler to kadi voilà bon fene et akun bebe ni la quoi ali ay quartier comme fo o de na do ere ko me fera ne ga numéro ta depuis ne ko woni be assez la dor non ay kolo ne a wule ngwe ebna tamu na so no ko asi ko ne ba se ko e fama yore awo ko e fama yore donc net na so ale la to ko shi quoi net na so ale la to ko shi ne re da bal ni be bana mo eta on mais fe no bebe ni la quoi awo mais no kon fe tiere la ambe ga yere dondoroni ni ado e parents se ga munke yere ki sigi ga ladi be ba do 600 do ba fo para ça no un jeune beba do mun kay mun mai nganga ta sira mun fe choix do quoi choix be fin choix la sono parenté ko fando fene be parenté ko mo bi yere mara beba do sa mun kay mun mai donc begi fin quoi igi bla i bere matanina parce que ni a photo ni golo te serum ni ko ki bala sino be farade be nyabo mun fe lu fene be kla ka takito lu be kla ere be kla ke ko fe mo sa bebe yelila mayne abana en genou o ere boraka anga kuma wala me en jeune de ma me nyoko do ni bulwa famille chamo soro ni kula ko ni golo ma serum na ni asa magasin abe fara donc anga to an bere matanna anga vin ke au calme. C'est bien. Amadou. Oui, non, je disais. Et puis, maintenant, exemple d'autre, quoi. Par exemple, demsia la, demsia wakati corona. Moi, il si ça a un réflexe à mi fort. Mara asira jamena quoi. Ni tante morba bulu bli. Occupation ça va vous. Ka au balo wari. Au balo au dépenser na ga faire boni furagani ni fo lu bi clé ni suba o ni na. Olu tɛ se k'u occuper aw la mɔgɔ yɛrɛ de b'a layɛ sisan k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye quoi denmisɛnninw yɛrɛ de kan k'a layɛ k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye par exemple
i b'a lajɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye cogo di mɔgɔ kan k'i tagama ɲɔgɔn woloma tagama ɲɔgɔn de fɛnɛ bɛna ni nata nin ye dɛ tagama ɲɔgɔn de bɛna ni nata nin ye par exemple n ka exemple ta ne yɛrɛ kan fa ma kɛ milliardaire ye fa ma kɛ millionnaire ba ye bon ni ne taara tugu millionnaire baw denw kɔ i bɛ kɛ bɛ ni parent m'a di ni fa m'a di den ma ba b'a d'a ma ni ba m'a d'a ma kɔrɔ n'a d'a ma dɔgɔ n'a d'a ma ou bien balima sira dɔ n'a d'a ma fa mɔgɔ min balima sira bɛɛ ye fɛntigiw ye n'i b'o o tigi nɔfɛ problème b'i bolo dɛ non problème b'i bolo ou bien ko kelen i bɛ jɛ i danbe kɔ i bɛ sɔn a ka jɔnya ma n'ale ko i jɔ ye i bɛ jɔ ye n'ale ko an ka taa pour que o de ka mɔgɔw fɛnɛ bɛ ba o de ma sisan pour que i tɛ se ka sɔn o jɔnya o ma i fɛnɛ b'a essayer sisan fierté b'an na kojugu voilà a fɛnɛ b'a essayer sisan an bɛɛ de ye ego ye ne fɛnɛ b'a ɲini de sisan ne voilà an ye filɛ ye ou bien an ka surun ɲɔgɔn na an bɛɛ de ye ego ye mun de bɛ ka to n'a bɛ ka essayer k'a bɛ ne dominer parce que nin fɛn a bɛ nin posséder a bɛ nin posséder bɛɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ ka t'o ɲini o fɛɛrɛ kɛ ka t'o ɲini e tɛ baara la e si ma se baara ye i ma tila kalan yɛrɛ la fɔlɔ pour que e k'o fɛn posséder kɔni e bɛ impossible de kɛ pour que k'o sɔrɔ o nata problème bɛɛ ye nin fɛnɛ ye i bɛ nata a bolo fɛnw na ni téléphone b'a bolo ni moto b'a bolo ou bien ni mobile b'a bolo i bɛ nata ninnu de la i bɛ nata i bɛ ŋanamu kɛ i bɛ taa mobile louer i bɛ ŋanamu kɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ jamana in kɔnɔ sisan foyi tɛ yen denmisɛnninw tɛ fɛn min kɛ u bɛ ŋanamu kɛ ka taa mobile louer ko n'a fɔ nata ko musomaninw nɔ ye a dɔ fana ye parce que nata bɛ taa mobile louer parking baden filɛ Bamakɔ yan bi u caman bɛ ka kɛ fɛn u tɛ ka balo mobile feere wari dɔrɔn na dɛ mɔgɔw bɛ taa mɛnniw bɛ taa makiw bɛ taa mobile louer ka taga go fɛ yen u bɛ taa mobile louer sufɛ ou bien journée kɔnɔ ka taga u ka rendez-vous la bon a bɛ bɔ mobile wari in bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ rendez-vous bɛ ne ni nin cɛ sisan wari bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ 25 000 40 000 ne b'o ɲini diyagoya de la k'o bɔ an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn cɔ fonctionnaire yɛrɛ fonctionnaire cadre A a ka tile journée wari a tɛ se ka 25 000 30 000 sɔrɔ dɛ e min ma tila foyi la fɔlɔ i ma tila kalan yɛrɛ la i ma foyi kɛ e bɛ taa mobile louer 25 000 par jour ou bien 30 000 par jour carburant i b'o k'o la i b'i labɛn i f'i ka samara 1000 i ka gilegi 6000 ou bien fɛn dɔ téléphone 30 wa 40 montre de luxe voilà o bɛɛ ka kɛ fo bɛɛ de ka k'e bolo pour que i ka se ka lamɛn musomaninw fɛ ko fila de don i bɛ tugu i bɛrɛmata kɔ ou bien i bɛ sanfɛta ɲini ni min ɲɛ i b'o to yen quoi ou bien i bɛ kɛ nata ye i bɛ kɛ mɔgɔlankolon i bɛ kɛ fɛn bɛɛ kɛbaga dɔ ye quoi voilà o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ caman b'an ka côté fɛ dɛ an musomaninw tiɲɛ na caman bɛ musomaninw la ko jeunes yɛrɛ ye dɔw tɛ jeune ko yɛrɛ la sisan cɛkɔrɔba kunda anw a bɛ fɔ cogo di fa kunda ninnu et tout mais tiɲɛ yɛrɛ la a maɲi quoi tiɲɛ na o ka ca an wari tɛ jeunes kun olu ta ye ka voilà ni wari tɛ jeunes kun o de don musomaninw yɛrɛ de ka ko don quoi parce que sisan cɛmaninw b'a fɔ hali ni musomanin jogo tɛ mun ye a tɛna kuma u bɛ siran ka taga quoi k'i jɔ ko n ka nin ɲini donc u bɛ bluff ni fɛnw kɛ u b'u to bluff de la fɛn singa la sisan u yɛrɛ b'a fɔ k'u b'a ɲini u yɛrɛ donc o de bɛ na ni suɲɛni ni bingani ni fɛnw ye mais o bɛɛ y'an musomaninw ka côté de tiɲɛ don i b'a dɔn ko ni a bɛ fɔ cogo di tiga bɔrɔ la ni kelen tiɲɛni don a tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ donc hali ni mɔgɔ kelen tiɲɛni don sisan olu fana y'a bila mun na dɔrɔn a tɔ si de man ɲi n'e taara sisan e ye mɔgɔ kelen lajɔ ko wari t'i bolo foyi t'i bolo filanan fɛnɛ i b'a fɔ nin ye mun fɔ dɛ dɔ in fɛnɛ bɛ n'o de penser donc i bɛ nin ko ninnu de lajɛ quoi i ka wari yɛrɛ an fɛnɛ kan ka musomaninw fɛnɛ kan k'u miiri fɛn dɔ la quoi cɛmanin ni muso tɛ kelen a bɛ wari minnu sɔrɔ a tɛ se ka don e kelen na o parents bɛ yen mais u tɛ miiri o de la sisan olu ko non wari mana sɔrɔ dɔrɔn sɛriw bɛ yen ko k'u miiri o de la quoi voilà dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ tranchɛ ni fɛnw na seliw la kɔrɔla a bɛ wari d'i ma mais n'a ma sɔrɔ fɛn dɔw fɛ quoi o bɛɛ ye kɛlɛ ye o bɛɛ ye kɛlɛ ye n'i m'a di an tɛ bɔ dɛ i ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ an tɛ bɔ i m'a ye tuma dɔ k'an fɛnɛ ka ko dɔw faamu quoi faamuyali sɔrɔ place la i miiri kɔrɔkɛ ni kɔrɔkɛ bɛ minnu bolo e k'i miiri dɔrɔn e bɛ ka mun kɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔkɛ la ka d'e ye mɔgɔ k'a k'i kɔrɔkɛ la i b'i miiri olu côté ninnu de fɛ fɛnɛ ɲininkali gɛlɛn ayiwa an musomaninw aw yɛrɛ bɔra ka an musoman ɲɔgɔn ka kuma lamɛn i tɛ fɛ fɛn min ka k'i kɔrɔkɛ la i kana kɛ wali kɔrɔkɛ la ne bolo a ye faamuya caman sɔrɔ nin ko la bagaw aw bɔra ka an ka mɔgɔw ka kuma lamɛn olu bolo fɛn min nana ni nataw ye u ye caman fɔ a la ne bolo aw ye faamuya caman sɔrɔ o ko la bon n'an bɔra
causes la an bɛ taga conséquences la an bɛ taa an ka mɔgɔkɔrɔba nɔfɛ a yɛrɛ bolo sisan nɔ ni an tora ni natako ninnu na an bɛna kɛ cogo jumɛn d'accord ça dit baron n'an tora natako ninnu na an ka to ni situation de la tantôt an ti changer bon zone bɛna caya cayara yɛrɛ ni sugu cayara fagaliw fana bɛna caya parce que munna san zunya yɛrɛ bɔra dogo la dogo k'a t'a la k'a tɛ u bɛ t'i lajɔ de k'i bolo fila kɔrɔta k'i f'u ye k'a daminɛ i kunsigi f'i ka samara kɔnɔna u b'a bɛɛ f'u ye k'a pan pewu k'a ta bon n'u ma fɛn ɲɛnama fana sɔrɔ u b'i faga o de don voilà san zunya kɛ mot de ye parce que foyi mana ni o ye jamana gɛlɛyali parce que bi bi in na i b'a kalama bi chef de famille caman bɛ yen nɔ u t'a dogo yɛrɛ n'i ye san 30 sɔrɔ k'a sɔrɔ e tɛ foyi la i tɛ foyi jɔlen na u bɛ ci d'i ma même si n'i den de don n'o mɔgɔ ye parce que i bɛ taa sɔrɔ e fa filɛ a bɛ e fa a ma fonction publique sɔrɔ a tɛ gouvernement baara la a bɛ yɛrɛ baara min na bɔ a kɔrɔ la fa ka tɛna se k'o kɛ donc fɔlɔ sɔrɔ min bɛ kɛ ka ladon ka dumuni kɛ o tɛ ka se ka sɔrɔ bɔ e fana banna k'ale ka chemin suit f'i ye chemin wɛrɛ ta a bɛ dimi ka bɔ k'i ka du bila bon ne de y'o du bila i t'a dɔn yɛrɛ ta ka jugu dɛ ne tɛgɛ dɔ delila ka dimi k'a b'a yɛrɛ ta a tila ka segin ka na so kɔnɔ parce que kelen tɛ so ta i b'o sara i b'i yɛrɛ balo courant ji i b'i courant ji i b'olu bɛɛ fɛ i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ habiller i b'i yɛrɛ furakɛ awɔ furakɛ c'est à dire a nana a ye kalo kelen kɛ ka kalo 2 kɛ an bɛ taa se san na yɔrɔ so kalo 2 juru yɛlɛla la sotigi y'a menacer n'a dafara 3 la i bɛ so bila a yɛrɛ natɔ la a y'i bɔ k'i bin moto la k'a yɛrɛ bana mun terikɛ i bɛ taa so hali mɔgɔ t'o si ye yɛrɛ ta ma nɔgɔn dɛ surtout an bɛ jamana kɔnɔ ko bi i bɛ forfait ta i bɛ crédit ta tiɲɛ na forfait ko in ka gɛlɛn dɛ i bɛ courant sara i b'i yɛrɛ labɛn i bɛ so sara awɔ mais o kuma la e tun tɛ baara jɔlen foyi la fo jɛnɛya ɲimi c'est à dire jɛnɛya ɲimi fasugu min yɛrɛ don parce que i b'i dɛnɛ mɔgɔw côté la dɔrɔn ka bon n'o o ko bɛɛ tɛ tuma dɔ la yɛrɛ a tɛ bin bi o c'est à dire i t'a binnen tɔmɔ bi o jango ko wɛrɛ a banna dɛ donc ni an tora nin chemin na tantôt zone de bɛna caya bon zone fagalikɛlaw yɛrɛ de bɛna caya zone minnu yɛrɛ tilegan dere dɔrɔn u bɛna dɔrɔn k'i baara kɛ dɔrɔn k'i faga ka tɛmɛ n'i ka fɛn ye a conséquence fɔlɔ o ye conséquence filanan ye min ye muso kunda musow bɛ aw sisan muso denmisɛnninw aw bɛ erreur ba de kɛ parce que souvent aw furubaga a bɛ ban olu la c'est à dire mɔgɔ minnu b'aw fɛ mɔgɔ aw hinɛ bɛ mɔgɔ minnu na aw b'olu de ka furu éviter ka taa furu mɔgɔ jumɛn ma mɔgɔ min mana au moins mɔgɔ min bɛ si villa kɔnɔ exactement ni mun ye dɔɔnin yira dɔrɔn au minimum mobili ka kɛ dɔ bolo ni mun ka nasɔngɔ bɛ tɛmɛ 2000 nasɔngɔ bɛ tɛmɛ 1000 kan 2000 ka ca 1000 dɔrɔn kan a bɛ girin olu nɔfɛ même si n'u t'aw fɛ aw hinɛ t'u la bon furu de ye an ye denmisɛnnin mais furu de ye wagatini c'est à dire furu i ka di n ka di ye furu la a wagati kuntagala man jan tɛ kosɛbɛ kalo 6 n y'o de mɛn ko kalo 6 a t'o bɔ yɛrɛ donc aw hinɛ bɛ mɔgɔ min na n'aw taara furu o ma au moins deli na to yen c'est à dire i hinɛ b'o la exactement mais mɔgɔ min y'a ka wari sɔrɔ kojugu la ou bien c'est à dire mɔgɔ min y'a ka wari sɔrɔ toujours a b'a kunna k'a fɔ ko wari de b'ale kunna donc i ma k'ale fɛ yɛrɛ quoi voilà i kɛra ale fɛ a ka wari de kama exactement ouais donc si ni i dimi y'a minɛ don min na n'i ye sira bila parce que furu y'o de ye tuma dɔw la aw bɛ kɛ ɲɔgɔn ka bɛn ka di mais don dɔ la ni e ma sira bila bon n'ala y'i ci cɛ e ka sɔmɔ la k'a fɔ k'a bɛ ko dɔ la wari b'a kunna e ka ye infraction dɔ la e ka fɔ k'e b'a ladi ou k'i bɛ di i tɛ se o mais c'est ça i tɛ se dɛ mais côté ale ka côté de la dɛ o de bɛ gɛlɛya mais ale de ka côté don voilà donc dɔw yɛrɛ bɛ siran yɛrɛ muso dɔw bɛ siran voilà muso waritigi muso dɔw bɛ yen nɔ u bɛ s'u tiɲɛ ko parce que u b'u cɛ fɛn dɔ de yir'u la i ma kɛ ne fɛ kama i kɛra ne fɛ wari de kama bon o fana b'u ban fɛn bɛɛ fana la ya ko wari bɛ cɛ aw bɛ bila aw san muso denmisɛnninw aw bɛ bila o piège fasugu de kɔnɔ quoi parce que bibi in na i ni adamaden ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka jɛ aw ka vie construire ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ n m'a fɔ ko waritigi bɛ mɔgɔlankolon ye dɛ mais a mɔgɔlankolon de ka ca a mɔgɔlankolon de ka ca soit
hali waritigi yɛrɛ tɛ i t'a sɔrɔ a masa dɔ bɛ yen nɔ o b'a bilen ka da i tɛgɛ i ma kɛ ne denkɛ kama fɛla dɛ i fɛra a fɛ a ka wari kama denkɛ yɛrɛ tɛ pression min k'i kan parents de b'u da i kan ou cɛ dɔgɔnin ou cɛ kɔrɔmuso dɔ b'u da i kan c'est à dire toujours n'i taara bɛn ni mɔgɔ min ka vie lafiyalen e taara bɛn c'est à dire i furula ma i taara ka taa sɔrɔ o ka vie lafiyalen don n'e nana bulon kɔnɔ c'est à dire e bɛ kɛ comme si i na bɛ to mɔlen ma i bɛ fɛ k'a dun bɛɛ ma donc o dun cogo n'i bɛ fɛ k'i bolo fa cogo la i t'o dun ten ci bɛ d'i ma quoi donc a sabanan fana ye min o ye a bɛɛ lajɛlen ni a conséquence c'est à dire jamana ɲɛ ni jamana ka taa ɲɛfɛ jamana bɛ jigin ouais parce que ni c'est à dire ko kolon cayara jamana kɔnɔ yanni jamana ka yɛlɛ jamana bɛ jigin parce que jeunes tɛ ka ni jeunes bɛɛ kɛra mɔgɔ fagala ni zon ye o jamana bɛ taa ɲɛfɛ a dun fɔra o jamana c'est à dire jamana bɛ taga ɲɛ bɛ a jeunes de bolo parce que mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ bɛ sa jamana bila la laban jeunes de bolo bon an jeunes ka kɔrɔbaya ni idée ni hakilina ninnu ye a kuma bɛ caya kɔfɛ dɛ tiɲɛ na voilà dɔw de tun bɛ ne bolo tiɲɛ na bon ne yɛrɛ sirannen don sisan dɛ parce que an ka jeunes aw tɛ mun ne bɔnna a ka n'an ci dɛ a ka n'an ci parce que ça a mun fɔ fɛn bɛɛ fɛn ye confiance de don confiance de tɛ bilen sisan confiance foyi tɛ yen confiance foyi de tɛ yen hali ni dɔw bɛ yen nɔ sisan hali ni b'u fɛ u b'a dɔn fɛnɛ ye mais u bɛɛ la u b'a fɔ ko non nin tigi bɛ ka nin nɛgɛ nin donc i bɛ n fɛ fɛn dɔ kama o de to u b'a fɔ famaw ka ɲi ɲɔgɔn bolo quoi an fantanw ka ɲi ɲɔgɔn bolo mais ne fantanden e taara k'e bɛ taa famakɛ la a kuma bɛ caya i ka ko b'i yɛrɛ bolo dɛ sisan n'a tigi la personne n'a pas confiance à lui mais wari bɛ yen voilà a sɔnna e sɔnna a la sisan a b'a fɔ ne ma diya nin yɛrɛ ne diyara nin wari sɔnna wari de la quoi bon fɛn fɛnɛ bɛɛ bɛ mɔgɔ de la n'i ye image mun yira a tigi fɛnɛ bɛ ta n'o de o de don dɔw bɛ u b'a yira cɛw la ni nin tɛ a fɛnɛ b'a yira nin bɛ n bolo kɛ donc hali ni fɛn sira b'a bolo sɛbɛ sira b'a bolo a bɛ détour ta a b'a fɔ donc nin ye nin ɲɛ yira nin na donc ne b'a sɔrɔ ni nin ɲɛ de hali ni e kɛra fɛ san et tout furu ni fɛnw ka na a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ furu dɛ o de don parce que e sira wɛrɛ yira la o tɛ tiɲɛ ne balima non o ye tiɲɛ bon an ka mɔgɔkɔrɔba ka kuma la a kuma kelen bɛ yen n b'o appuyer dɔɔni par exemple ko sisan muso denmisɛnninw bɛ fɛn kana olu bɛ fɛn kana to mɔlen kuma min na quoi a ka jɛ ka to dun quoi non o kelen kɔni o kuma in o diyara o tɛ se ka dun ten dɛ tiɲɛ na parce que ne yɛrɛ ka slogan ye non i ni ne bɛ jɛ ka miliyɔn ɲini an b'a dun i tɛna ne ka miliyɔn sɔrɔlen dun dɛ ayi jamais mɔgɔ min bɛ ne ka miliyɔn sɔrɔ dun fo n'o kɛra n balimaw ni n faw ni n baw ye olu de bɛ se ka sɔrɔlen dun ne fɛ mais muso kunda ayi i bɛ na an b'a jɛ ka ɲini ɲɔgɔn fɛ mais aw dɔw fɛnɛ n'aw na ni mɔgɔ min ni million wa fɛnɛ ni fɛn kuma ma se o tɛ se ka kɛ ayi mais hali ni dɔw bɛ yen nɔ ni million tɛ yen nɔ u y'a ɲini ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ e n'u ye million sɔrɔ don min e bɛ bila kɛrɛfɛ dɛ bon o fɛnɛ voilà o ye hakilina wɛrɛ ye n bɛ se ka fɔ o ka dɔgɔn dɔɔni walayi mais muso b'a fɔ k'i bɛ bila kɛrɛfɛ o la kun min na ni ko n bɛ don o la sisan o ye hakilina wɛrɛ ye quoi voilà an b'o to yen n b'a fɔ ma o mɔgɔ ka dɔgɔn dɔɔni quoi an b'o to yen vraiment conséquence min yɛrɛ bɛ nata la vraiment nata conséquence ka ca trop an ka jamana in kɔnɔ bi a tɛ se ka fɔ ka ban a ka ca kojugu bi an ka jamana in kɔnɔ nata conséquence dɔ ye jumɛn ye an ka jamana in kɔnɔ sisan nata conséquence sababu an ka mɔgɔkɔrɔba ka kuma la jamana tɛ diɲɛ jamana foyi tɛ développer ni denmisɛnninw tɛ wa diɲɛ jamana foyi tɛ développer denmisɛnninya kɔfɛ ni fɛn saba ɲɔgɔn tɛ kɛnɛya n'a fɔ kalan quoi éducation ani sécurité quoi par exemple an ka taa kalan fan fɛ i nata kojugu i tɛ se ka kalan o de don i tɛ se ka kalan kun jumɛn na i tɛ se ka kalan kun jumɛn na n bɛ exemple ta premier cycle kɔfɛ ka na second cycle la de 7e année à jusqu'au lycée disons voilà o wagati ninnu de u b'a fɔ ko
a bɛ na i hakili la i kɛra mɔgɔkɔrɔba i fana kɛra baliku ye quoi a bɛ kɛ denmisɛnnin hakili la o wagati la k'a fana kɛra mɔgɔkɔrɔba ye mɔgɔkɔrɔba bɛ mun kɛ k'a fana bɛ se k'o kɛ sisan quoi i b'a faamu o nataw kosɔn a bɛ kalan in de abandonné sisan ka taa don bêtise ninnu na ka taa don fɛn ɲini na diyagoya la wari ɲini na diyagoya la conséquence dɔ fila bɛ nata la n'i ma kɛ tiɲɛnikɛla ba i bɛ kɛ fɛnkɛla de i bɛ kɛ baarakɛla de bon n'i fana kɛra baarakɛla ye ko fila don i bɛ kalan fan fɛ i bɛ jɛ o kɔ pewu bon ni jamana kunfin caya la o kɔni man ɲi jamana ma voilà o ye jamana ko jigintɔ ye quoi o problème yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ yɛrɛ de i m'a faamu bon o y'o fan fɛ o y'o conséquence fɔlɔ fan fɛ yɔrɔ ye bon an ka na i n'a fɔ armée fan fɛ i n'a fɔ armée fan fɛ ka sécurité ko fan fɛ jamana kɔnɔ denmisɛnninw mana bɛɛ bɛ k'i ban fɛn bɛɛ ma fo ka taa kɛ tentigi ye bɛɛ bannen don baara mɔgɔ caman denmisɛnninw yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali balikuw yɛrɛ bolo bɛɛ bannen don baara caman ma o tɛ nin bɛɛ ɲɛsinnen o de la sa tentigi caman tɛ se ka hali fraise kelen fɔ ni faute t'a la très bien n kun bɛ fɛ ka na ni kuma in de ye a bɛ n'a fɔ i bɔra kɔfɛ quoi o tentigi ninnu filɛ o tɛ foyi dɔn prix Nobel talen ka bila jamana sécurité la problème de y'o ye problème y'o ye dɛ voilà o ye problème yɛrɛ bon o conséquence sabanan ye jumɛn ye école ko fan fɛ bila ka nin fɛn fɔ ne ta nin bɛɛ disons santé ko fan fɛ quoi nin bɛɛ réalité dɔ kɛra ɲɛna quoi n'i taara an ka dugu in kɔnɔ jamana in kɔnɔ yan bi dɔgɔtɔrɔsoba mun bɛ yan n'a bɛ fɔ o ma ko Gabriel Touré yen nɔ ala ka ni ɲuman se yen non ala kana mɔgɔ si se yen kuma tɛ i juguman yɛrɛ kana se yen kuma tɛ n'i sera yen nɔ non denmisɛnninw bɛ yen bi surtout a salle d'urgence yɛrɛ kɔnɔna na problème don tɛ foyi dɔn relation de b'u bɛɛ lase yen u presselen don quoi olu presselen yɛrɛ de don presselen don diɲɛ ma quoi nata de fɛ i ka problème ye pressé n'i natala i bɛ pressé de i ka garadi ma se yɔrɔ i b'a essayer ka yɛlɛ parce que e fɛ i ka taa joona joona de quoi a bɛ nin bolo mobiliba bɛ nin bolo village jɔlen b'a bolo yan fɛ nin b'a bolo yan fɛ denmisɛnnin don bon ne fana bɛ fɛɛrɛ tout faire de kɛ pour que vite n k'olu fana sɔrɔ natako jugu a bɛ na ni mago sa ye voilà o ye conséquence damadɔ o yɛrɛ tɛ i kelen mago sali yɛrɛ ye parce que i bɛ mɔgɔ ba de mago sa ni dɔ taara dɔ man kɛnɛ dɔ ka taa da e kɔrɔ e tɛ fɛn dɔn i b'a mago sa o bon a ka bɛna a ka fɛn fɛnɛ soulever a ka tentigiya ko la bibi na baara sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ sani an ka baara sɔrɔ san donc an fɛnɛ bɛ taga fɛn mun ka nɔgɔ an ma fɛnɛ an fɛnɛ bɛ don n'o de an b'an ka fɛnw déposer armée ni fɛnw na awɔ kɛ hali kunu i bɛ sara mais e bɛ baara ɲini bi baara tɛ sɔrɔ dɛ bon an fɛnɛ san école ko yɛrɛ lajɛ kɛ an kun tɛ ka kalan coronavirus ko nana don a la donc bɛɛ b'a essayer sisan k'i ka dossier don u mana fɛn o fɛn mɛn u b'a don la bon problème fɛnɛ bɛ yɔrɔ min baara caman bɛ yen comme nettoyage ni fɛn ninnu an dɔw dun fɛnɛ tɛ sɔn o ma e ko k'e ka wari sɔrɔ e tɛ sɔn olu fɛnɛ ma sinon baara fɛnɛ ka ca dɛ baaraba de bɛ mun tɛ bureau la kɔnɔna baara ni tɔw ye tiɲɛ don bon armée yɔrɔ in kɔni na kɔni o fɛnɛ ka wusa i ka taa tiɲɛniw kɛ quoi parce que o la jagoya i bɛ dɔɔni sɔrɔ o la i bɛ dɔɔni sɔrɔ olu la sara la i bɛ sara kalo ni fɛnw na i bɛ se k'i mago n'u ɲa bon ni minnu fɛnɛ m'o sɔrɔ sisan n'i ko k'u ka taa nettoyage ni fɛnw kɛ tɛna sɔn k'u bɛ maloya k'u bɛ maloya ni valeur ka bon ma voilà mais k'u bɛ maloya ni nin ye ne la ni nin tigi ye ne yɔrɔ dɔ si la sa nin tɛna ne kɛ tan mais ni terimuso dɔ yɛrɛ delila ka fɔ n na k'ale dabali bɛ banna wari tɛ dun bɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen hali n'u ka wari sɔrɔ u sɛgɛnnen u ka si fɛnɛ la u b'a don manamana ko dɔrɔn ko ninnu dɔrɔn manamana ko dɔrɔn nafa tɛ ko la o nafa fosi de tɛ ko la nata kɔni a ko yɛrɛ ka can yɛrɛ ko ka can yɛrɛ a kɔlɔlɔ ka can kojugu bon faamuyali sɔrɔ la aw bɛɛ ka kuma la n tɛna kuma d'a ma ni ye kuma d'a ma dɔrɔn a bɛ se kuma la ni ye kuma d'a ma a b'an ci donc an bɛ continuer an ye caman fɔ conséquences la sisan an bɛ taga solution na eta mɔgɔw aw tulo bɛ an ka mɔgɔw kumakan na k'aw ye caman dun ten dɛ a k'a to sisan nɔ anw jeunes fɛnɛ ka dɔ sɔrɔ an yɛrɛ ye ayiwa an ka jeunes aw t'aw solution di bon ne ka solution denmisɛnninw yɛrɛ tɛ bilen parce que an ka mɔgɔkɔrɔba filɛ ka fɔ cogo min na ko olu fana ka nata dabila quoi i n'a fɔ administration mɔgɔw o cadre ninnu fana ka nata dabila quoi pour que réalisation ni par exemple ni bɛ fɛ ka n'i ka réalisation kɛ jamana in kɔnɔ problème don quoi hali an filɛ ka minnu fɔ nin ye ta kɔlɔn kɔnɔna ninnu
Sénégal c'est vrai Sénégal be ali min tɛ sɛnɛ dɔrɔn ye Sénégal be bagan mara yɔrɔ be mais n'i ko k'i b'i investir à la sisan baara b'i bolo dɛ baara jumɛn b'i bolo yow i bɛ sɛnɛ kɛ sisan e bɛ fɛ i ka fɛn minnu sɛmɛ olu ka e ka dépense kan ka taa bɛn e yɛrɛ ka daminɛ a fɛn ni fɛn pousser la i bɛna récolte kɛ ka bénéfice sɔrɔ i ka a daminɛ dɔrɔn i kan ka investissement min k'o la n'o kan ka bɛn 10 millions ma ni ala y'i ci gouvernement bɛ taa fɛ k'i ka 30 millions k'i ka plus de ça quoi i k'o di fɔlɔ pour que i ka se accord ka d'i ma i k'i ka baara kɛ bon tu es obligé i b'o abandonner de o de don o kɔni n'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi de quoi i ye wari fu bɔ e kɔni bon sauf ni kariyala k'a di siɲɛ kelen k'a daminɛ dans les jours à venir ko a sɔrɔ bɛ se ka na ko i ka perdre la quoi bon ne o courage ma mɔgɔ sɔrɔ i b'i ka initiative ta jamana in kɔnɔ a mɔgɔ caman n'a ka initiative bɛ sa jamana in kɔnɔ voilà parce que a tɛ se ka réaliser jeune caman bɛ yen nɔ i b'a dɔn kɛ projet b'u bolo koyi mais ka se ka exactement projet b'u bolo et tout mais k'u dɛmɛ n'a ye o mɔgɔ de tɛ yen nɔ bon a ye solution dɔ fana fɔ i n'a fɔ par exemple min ye école ko ye école ko la vraiment Mali yɛrɛ ni komi mɔgɔ kelen sago tɛ jamana la sinon n'a danna ne ma Mali man ka lycée dayɛlɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ lycée yɛrɛ man ka kɛ Mali dugukolo kan yɛrɛ yɔrɔ oui école technique kan ka caya jamana in école technique a sugu bɛɛ foyi tɛ min ta min kalan tɛ kɛ tubabu kan bagan mara kalan bɛ kɛ sɛnɛ kalan bɛ yen a bɛɛ a fɛn fɔ menuisier soudure tout école technique quoi après le deuxième seulement voilà après olu la i tilala i ye defu sɔrɔ par exemple 17 ans ou bien 16 ans âge jumɛn yɛrɛ 15 ans ou minimum 15 ans i ka defu sɔrɔ i ye defu sɔrɔ 15 ans i taara 4 ans de formation kɛ k'i spécialiser métier dɔ la i mana 4 ans fara 15 ans kan 19 ans bon i mana kilo la depuis i ma kila yɛrɛ depuis 3e année 4e année i b'a commencer k'i ka baara pratiqueli daminɛ i bɛ dɔɔni gagner n'i ye soudeur ye i bɛ tasuma cɛlan dilan i bɛ tewuli fourneau dilan k'o feere sigida la hali n'a kɛra 100 200 i b'o minɛli daminɛ déjà i mana na tila tu es diplômé déjà i bɛ ka atelier dayɛlɛ n'i sera hali ni i bɛ se ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ yɛrɛ i bɛ ka atelier i bɛ ka baara daminɛ ka sɔrɔ i si ma se hali san 25 ma fɔlɔ n'i b'o wagati e tɛ nata foyi nɔfɛ i bɛ nata mun nɔfɛ ne tɛ nata foyi la bilen foyi n'i yɛrɛ ko ni i ka baara kɛ i ma n'i yɛrɛ faga i ka baara min kɛ ni min fɛn min y'i diya n'i y'o ta bon o la ne bolo il faut que objectif de ka kɛ anw fɛnɛ la quoi ni an y'a ɲɛsin fɛn min ma an k'o kɛ ka ɲa o tɛ se ka kɛ o de ye problème ye joli bɛ yen nɔ a ye kalan min kɛ a t'o baara sɔrɔ sisan o de ka ca bon mɔgɔ fɛnɛ maliyɛn fɛnɛ n'i ye maliyɛn mɔgɔ kalanna ta mɔgɔ an ka kɛ mɔgɔ 1000 mɔgɔ 1000 mɔgɔ 800 ye kalan dɔ kɛ o baara tɛ Mali la o baara ma se Mali la fɔlɔ i m'a ye mɔgɔ 800 ye kalan dɔ kɛ o baara ma se jamana in yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ i n'a fɔ mɔgɔ 200 ɲɔgɔn dɔrɔn de ye jamana kɔnɔ baaraw kɛ bon hali ni mɔgɔ 800 ye kalan min kɛ a baara bɛ yen mais mɔgɔ o baarakɛbagaw ou bien o baaratigiw mago bɛ mɔgɔ min na o tɛ se o cayalen mɔgɔ 200 ye aw tɔ 100 b'a kɛ cogo di aw bɛ to ten o ye diyagoya de ye o ye diyagoya n'a sɔrɔ i ka métier b'i la i kalanna i ka métier b'i la i ye baara sɔrɔ hali ni i ye kalan 2 kɛ kalan 2 cogo di métier kalan b'i la i ye par exemple FSJP i ye droit kɛ i ye fɛn nin kɛ bon soit 2 b'i bolo n bɛ se ka fɔ hali soit 2 dɔrɔn tɛ fɛn b'i bolo min ka jugu soit 2 i b'i ka juge la i b'i ka fɛn na tu es juge i ye soudurier i bɛ se k'i ka atelier fɛnɛ dayɛlɛ ka parantiw ta ka bila i bɛ ka mɔgɔ bila i ye to superviser i ka atelier la o bɛ porte ni fɛnw dilan ka di mɔgɔw ma i y'i ka juge fɛnɛ mais Mali de la yan n'i ye i bɛ baarakɛla a balalen don i bɛ mɔgɔ ye quoi a balalen don ko kelen de la awɔ kɛ ko kelen a balalen don ko kelen n'o ko kelen dabila don o don i ka fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ n'olu kɔni ni ko dɔ sɔnni donn'o senkɔrɔ dɔrɔn balawu de bɛ wuli taa fan tɛ nafa tɛ dɔn ale la bilen ale t'a dɔn a bɛ fɛn ka fɛn kɛ pour que k'a yɛrɛ balo bilen bon o ye natako in ni jamana in kɔnɔ problème dɔ conséquence ye quoi vraiment pour que ka solution sɔrɔ nin bɛɛ la halisa an bɛ se ka an bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'an dama kasi n'o ye an marabaaw ye voilà administration i n'a fɔ ko cadre ɲɛfɛmɔgɔ ninnu quoi voilà olu de bɛ se ka na ni kow ye ko min bɛ se ka jamana in kɔnɔ kow yɛlɛma olu de bɛ se ka na ni projets ye olu de bɛ se ka fu siri nin bɛɛ la quoi voilà o kɔni kuma kun bɛ ne fɛ ka fɔ faamuyali sɔrɔ l'o la non a dan kuma tɛ nin kɔfɛ tuguni an gagné de mais Fatoumata e fɛnɛ k'i ka solution di bon comme ne tɔɲɔgɔn y'a fɔ cogo min solution bɛɛ ye ninnu de quoi
bon an kana jɔ bara fɛnɛ la comme an ka mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ y'a fɔ cogo sano bara minnu yɛrɛ ye physique yɛrɛ minnu bɛ mɔgɔ sɛgɛn yɛrɛ wari olu wariw de ka dɔgɔ ni san ni fɛn sugu bɛɛ ne kun y'a fɔ de mais san e tɛ se ka taa tile bɛɛ ba bara ni fɛnw na i sara dɔrɔn ka kɛ 3000 ni fɛn wɛrɛw parce que dɔw yɛrɛ b'a k'u kunna ne ka journée kelen ye ne nin ko in kɛ dɔw jeune dɔw b'a fɔ ni mun sanɔ k'a bɛ ne sara nin na tile kɔnɔ e bɛ se ka fɔ ni ne nin ko in kɛ tile kɔnɔ san dans 3 ou 5 jours ninnu ko k'u bɛ ne sara kalo la mun na ne bɛ wari sɔrɔ mun bɛ tɛmɛ o yɛrɛ kan mais donc o tɛ se ka marché tiɲɛ yɛrɛ la donc solution ye mun ye dɔrɔn bien vrai an kana jɔ bara fɛnɛ la mais an kana an ta mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka ko tɛ kelen bɛɛ n'i ka sɔrɔ cogo voilà an kana nata mɔgɔ la quoi an musomaninw fɛnɛ ka hakili sɔrɔ awɔ surtout musomaninw awɔ an ka hakili sɔrɔ an fɛnɛ ka hakili sɔrɔ awɔ an ka jeune cɛmaninw fɛnɛ ka hakili sɔrɔ jora a b'an bɛɛ de la quoi problème a b'an bɛɛ la a b'an bɛɛ la a bɛ bɔ sanfɛ ka jigin ayi foyi tɛ fara nin kan foyi tɛ fara nin kan an gagné de an gagné kuma tɛ se ka fara nin kan aw bɛ ka kuma ne olu ne ye mun fɔ olu b'a kilina ta ne de ta kɔnɔ kan donc ayi mais an bɛna kuma mun fɔ k'a ban ɔkɔli ko ta i n'a fɔ ale bɔra k'a fɔ cogo min na c'est à dire i b'a kalama Mali a sera wagati ye Mali kan ka plan a ka plan falen ɔkɔli ko ta sira fɛ parce que mun na n'i tilala lycée la bɛɛ bɛ lycée parcours dɔn i bɛ tila DEF la i bɛ DEF sɔrɔ ka taa lycée la bac sɔrɔli ye kara ye n'i ye bac fana sɔrɔ i bɛ yɛlɛ université la n'i yɛlɛ université la université kalan u yɛrɛ mana ko modi i bɛ tila olu bɛɛ activer la yɔrɔ i si bɛ jɛ depuis lycée la si caman si jɛ caman bɛ n'i tilala o fana la kɔ tuguni i b'o diplôme bɔ minɛ ka n'i sigi sa chômage daminɛna a banna donc n'i ma farati i ye yɔrɔ fura mun éviter ne ye mɔgɔ ye licence tigiw u ye service de nettoyage la ne ye mɔgɔ ye licence tigiw u bɛ fɛngɛ la hali gardien ninnu caman bɛ master de b'u bolo master tigiw gardien y'a ye ne yɛrɛ c'est à dire i bɛ fɛn mun éviter au début i bila ka taa nin bɛɛ de sɔrɔ ɲɛfɛ parce que n'i tilala mais ba master tigi caman bɛ yen u t'a master mérité dɛ non f'i ka don politique la pour que i ka se ka don fonction na bon i bɛ don politique la mun fɛ fɔlɔ f'i ka kɛ wocila ye c'est à dire i bɛ kalan de pour que ka jamana arnaquer aw université ka kalan kana jamana arnaquer fɛn bɛɛ wari de aw bɛ kalan de université bɛ kalan de sisan kana jamana arnaquer quoi ouais aw bɛ to mais aw kalan de bɛ kɛ o n'i ye a fɛn fɛn n'i ye a ministre ni fɛn fɛn la ye bi u bɛ tɛmɛ na o école ninnu fɛ c'est à dire i bɛ taa kalanba kɛ kalan n'i sigi ten i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ e bɛ se ka mun ɲɛnabɔ foyi o ye tiɲɛ donc o de tun bɛ ne bolo ka fara ayi i kɔni i ma gagné o i y'i ka pa a y'a ta nin de fɔ a y'a ta nin de fɔ a ma gagné dɛ fɛn bɛɛ fɛnɛ tɛ diplôme ye tubabuw fɛ yan n'olu ta tɛ kelen ye tubabuw ta ye depuis fitini u b'a dɔn u bɛ mun kɛ dɔw bɛ taa n'o sira de u b'o ɔkɔliw bɛ yen an dun depuis an fitini i b'a fɔ k'i bɛ kɛ mun ye an b'a fɔ k'an bɛ kɛ nin denmisɛnnin ka dɔgɔ mun ma fɔ n bɛ fɛ ka don tentigɛ la n bɛ fɛ ka nin kɛ bɛɛ b'a fɔ n bɛ fɛ ka kɛ avocat ye dɛ juge dɛ docteur ba ye e mana kɔrɔbaya e bɛ k'o bon caman b'a ka idée ninnu bila i bɛ idée bila mais n'a tun bɛ yan nɔ sisan nɔ n ko olu tagabolow bɛ yen nɔ ka taga depuis fitininama o ka ɲi mais yan nɔ sisan o tɛ yen o tɛ yen sinon a ka dɔgɔ sisan de hali ni ye san tentigiw yɛrɛ jɔ ko e tun bɛ fɛ ka kɛ tentigi a ka dɔgɔ mɔgɔw ma fɔ ko awɔ dɛ an bɛɛ dɛsɛlen dɔw dɛsɛlen de bɛ ka taa kɛ awɔ kɛ k'u b'a fɔ kɛ ko Mali la kɛ ni mɔgɔ ma kalan soit i bɛ kɛ agent ye soit i bɛ kɛ tailleur ye kuma ko ne ye nin kuma in mɛn ne dabala banna pewu o don dɛ kalansan kalanko yɛrɛ de vraiment c'est pas facile a ma nɔgɔn n'a fɔra e yɛrɛ a jate yɛrɛ dɔrɔn minɛ e k'i ka prémarande kɛ ko premier cycle ka tɛmɛ olu bɛɛ la ka na ko lycée la t'as pas redoublé sans e t'allé université la san ka taa bloqué c'est difficile dɛ o ye tiɲɛ o dun camanba de bɛ yen F-Sec dɛ a n'a
ton jama yɛrɛ i tɛ se ka kalan kɛ quoi donc u k'olu bɛɛ fɛnɛ jateminɛ sinon ni mɔgɔ n'i ɲɛsi kalan ma ni kalan bɛ yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ɲɛsi a ma i ka hakili tɛ to fɛn wɛrɛ la o oui tiɲɛ i ka hakili tɛ to fosi wɛrɛ de la i ka kalan kɔ a bɛ ka nin kɛ donc ko n ka forcer hali sisan yɛrɛ bourse ko in de y'a to fɛnɛ ni ɔkɔliden caman bɛ ka kalan kɛ o parce que u b'a fɔ n'i redoubler ra dɔrɔn n ka bourse a bɛ tigɛ bon bourse minnu fɛnɛ bɛ bourse ko in fɛnɛ ɲɛnabɔ olu fɛnɛ b'u ta de ɲina u bɛ dɔw ka bourse tigɛ u la ka sɔrɔ a man ka tigɛ olu bɛɛ o caman de bɛ Mali kɔnɔ voilà u ka ca yɛrɛ faamuyali sɔrɔli ka kuma la bon comme émission sera a kuncɛyɔrɔ la an gagner bon non an gagner non an gagner no min ka ɲi dɔrɔn solution ka sɔrɔ nata in na conséquences ka dɔn a kɔlɔlɔw ka dɔn ni fɛn min bɛ kɛ ka sababu ye a bɛ se ka hali n'a ma fɛn tɛ se ka ban jamana kɔnɔ hali n'a ma ban pewu a ka dɔgɔya jamana in kɔnɔ wala an ka taa o fan fɛ yɔrɔ ninnu fɛ dɔrɔn gagner ni fɛn ninnu kɔni o bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ faamuyali sɔrɔ la an ka danbe dɔn dɔrɔn faamuyali fɛn mun ka ɲi fɛn mun man ɲi bɛɛ k'o dɔn voilà an si tɛ denmisɛnnin bɛɛ b'a dɔn sisan mun ka ɲi mun man ɲi a banna voilà a fɔra ka ban ou bien donc an filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka an ka mɔgɔw ka kuma lamɛn u ye état accusé u ye parents accusé u ye hali an jeunes yɛrɛ accusé donc comme bɛɛ y'i bila yɔrɔ dɔn ka ban ne bolo bɛɛ kan k'i taga yɔrɔ dɔn ni ne kun ye nous les jeunes ye an b'a fɔ ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la